Foli ka lase an ka jamana a diinɛma bɛɛ ma, a ma diinɛ bɔ diinɛ na. Mali alisamɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ silamɛya kafo tɔnba min kɔnɔ, n'an ko a ma Haut Conseil Islamique du Mali. Ni waati an bɛ foli di a tɔn bɛɛ ma ka silamɛya bolofara bɛɛ fo. Haut Conseil Islamique a ɲɛmaya bi a b'an ka cɛkɔrɔba bolo ni o ye Nba Sande Bani. Belebele a dalen bɛ denbaya la ni waati la ka fɔ ka waleɲuman dɔn. Segu Mawuludu o ka kan ka daminɛ juma nata. Sirifukɛ Ba Sande Bani a bɛ Segu. Ni Ala sɔnna an bɛ don ɲɔgɔn fɛ Segu ka Segu Mawuludu janjo ka fifa ɲɔgɔn fɛ. Juma nata insha Allah fo ka taa Mawuludu kuncɛ an bɛ Segu. Foli ka lase ni waati la ɲɔrɔn belebele ma n'o ye Sheikh Nehamaoula denkɛ ye ka fɔ ka zawiya bɛɛ fo Ismail Drame a ka zawiya ka foli d'u ma a kɔmaw an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ka foli lase an ka jamana a sunna karamɔgɔw u bɛɛ ma folikan an b'a lase ni waati an ka jamana dugutigilakaw ma Bamako an jatigiw surakaso 2 ani ɲarew an ka foli b'u ye k'an ka ɲamakalaw ko fo an ka chrétien moriw an ka foli b'u ye le cardinal Jean Zerbo an ka foli b'a ye ani église protestante maw an ka foli bɛ u kelenkelenna bɛɛ ye ni waati la ko u bisimila kunnafoni kɛnɛ kan ka foli di an ka laadatigiw ma ni waati an ka kɔrɔlen tigilamaw k'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn an balimaw jamana autoritéw an bɛ foli d'u ma ka jamana institution bɛɛ fo le président de la transition Bandaw an bɛ foli k'a ye ka dugawu kɛ a ye jamana denɲuman si tɛ dugawu kɛ jamana bɛ maa min bolo a ka dɛsɛ an ka dugawu bɛ u ye a gouvernement ani a membrew ani ɲɔgɔnw k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn ka fɔ ka sira Ala ɲɛ baara kɔnɔ ka baara kɛ ni tilennenya ani hakɛ sabatili ye ka foli lase yɛrɛ ye députéw fana ma u n'u ka ɲɛmɔgɔ Malik Jaw anw yɛrɛ ka sew ka den don u ka sira Ala ɲɛ ka faso hami ka baara kɛ ni o ye foli ka lase ni waati les cours et tribunaux du Mali a baarakɛla bɛɛ an ka foli b'u ye ka foli fifa ka lase ni waati jamana institution a tɔ bɛɛ ma ka foli lase aw lamɛnba cɛman ni musoman bɛɛ fana ma radio minnu bɛ sɔgɔ an na Mali yɔrɔ caman na ka selengekaw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la foli ka lase ni waati aw minnu bɛ ka an lamɛn armée nationale a bolofara bɛɛ ma armée a bolofara bɛɛ a ma sugu bɔ sugu la k'u bɛɛ fo yan k'u bɛɛ waleɲuman dɔn ka foli kɛrɛnkɛrɛn ni waati ka lase min ye an ka jamana a lakana sabati kulu bɛɛ ma la police nationale la gendarmerie la garde nationale an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn yan ka eaux et forêts fo protection civile k'u fana fo douaniers an ka foli b'u bɛɛ ye les surveillants de prison an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye an balimaw bi an sigira ka masala aw ye tuguni jamana ko kuma don kɔrɔfɔ in an tun ye a sigi thème 3 an tun ye thème min bila première position na an bɛ laban k'o bila 3e position na ka sababu kɛ thème ba 2 min bɛ laban na an bɛ jɔrɔla a développement kana kɛ sababu ye an ka cari waati kɔnɔ an ka waati ye 2 heures ye a bɛ se ka kɛ a tɛ labɔli kɛ a fɔlɔ Mahamud Diko tuguni ale don cɛkɔrɔba in anw y'a bonya ka gasi sigi kosɛbɛ nka anw ko Mali ko kuma o y'a dama babu de maa o maa ka kɛwale ani ka fɔta n'a ŋaniya ye ka an ka jamana sigi a sen sabara kɔnɔ n'an y'a f'u ye kekuyala i ma mɛn an b'a f'u ye fɔcogo la fɛn min ni o tɛ bɔ i hakili la wa n'a y'a sɔrɔ i kan ka kɛlɛ cogo min an tɛ segin an kɔ o la an ka jamana kisili sira kan an balimaw mun bɛ sen na tuguni kabi coup d'état kɛra nin ye an bɛ ɲini ka san 1 yɛlɛma Mahamud Diko a ma kuma
fantanw kasira k'a yɔrɔ ɲini u ma lasɔrɔ musow jigi karibatɔ k'u ka du tira u y'a ɲini u ma ye an ka sɔrɔsiw bɛ ka bunu imam ma ye a yɛrɛ jɛɲɔgɔnw bɛ ka ɲɔgɔn bosɔn k'u gulon imam ma ye tilegan dere in na a panna ka cun an kan ko jibirila nana ni manifeste dɔ ye ka d'a ma ko mali kisili k'a sababu bɛ ni sɛbɛn de la o ma bɔ karila ka dɛnɛn sɔrɔ a kɛn bɛ ka bamuru ta ka ɲɛsin transition faamaw ma an'olu minnu jɛra ka nin tiɲɛni bɛɛ kɛ fɔ ka se bi la hakilimaw ye u yɛrɛ ɲininka ko mun bɛ sen na an bɛ a ɲininka fɔlɔ de mun de bɛ sen na mun y'a bɔ bi a bɔkun ye mun ye tiɲɛni fɛn fɛn bɛ faso kɔnɔ n'a bɔ kuma na ale de ni faama ninnu jɛra ka bɛɛ kɛ tɔɔrɔ ni dusukasi fɛn o fɛn bɛ maliyɛnw kan ale de ni ninnu jɛra ka kɛ ale bɛ se ka a yɛrɛ fosi ka bɔ o la cogo di bi k'ale bɛ bɔ ka bandaw lagosi k'a bɛ bɔ ka Asimi lagosi k'a bɛ bɔ ka Mukutari Wani lagosi fɛn min b'a n'olu cɛ o y'u yɛrɛ dama kungo ye olu de y'a janfan sigi ɲɔgɔn fɛ a wotɔ don u dala fana ka sababu kɛ an y'u ladi ka dɛsɛ an balimaw Mahamudu Diko a kumana dɛ a ye kuma caman fɔ komi n'a ma ɲɛ ale kumana ka ban kuma fɛsɛfɛsɛli anw ka jamana niyɔrɔ ye min ye anw b'o tɔmɔ ka faamu di jamanaden ma anw tɛ polémique la an tɛ manamana mankan na an ci ka caman an ko munna bi Mahamudu Diko bɔra bi de k'a bɛ dankari transition faamaw la kun b'o la mun y'a bɔ bi an ko n'i y'a ka kuma ta k'a lamɛn k'i hakili sigi a fɛ i b'a ye k'a fɔ Mukutari Wani o de viselen bɛ ka tɛmɛ tɔw bɛɛ kan ale de dun kɛra sababu ye ka Mukutari Wani k'a di ka kɛ premier ministre ye an ko mun bɛ yen Bubu ta si don wa ayiwa basi tɛ a ko Mukutari Wani k'a kun salen don un premier ministre froid kɔrɔ de bɛ nin kuma fana na a kɔrɔ ye di mun de la bi na i bɛ se k'a faamu ko Mahamudu Diko a mago bɛ Mukutari Wani o dili tigɛli de la k'o bila kɛrɛfɛ là se trouve une autre question an balimaw bi na Diko ŋaniya o ye ka segin M5 RFP ma k'o kɛ kɛlɛbolo ye k'o kɛ sokɛ ye ka yɛlɛ o bala yaasa a bɛ se ka dankari transition faamaw la cogo min mun na a b'a fɛ k'o kɛ kɛcogo jumɛn fana na an ko hey Choguel Kokala Mayiga n'a ma farati nji min tɛmɛna sira min fɛ a yɛrɛ b'o sira de fɛ an balimaw babu a filanan o bɛ tali kɛ Mahamudu Diko ale bi ale don maa caman bɛ ka kuma Diko ani terrorisme cɛ lien maa caman b'a kuma fɔ Diko ani jihadi lien maa caman b'a kuma fɔ a yɛrɛ ko dalilu tɛ maa si bolo ale ka ko kolon kɛlen na walima k'ale fɛn dɔ labɛn ka ɲɛsin mɔgɔ dɔ ma walima jamakulu dɔ ma k'a dalilu tɛ maa bolo Mali kɔnɔ anw ko an b'an bolo fila kɔrɔtan k'a fɔ an b'a bolo jigi a y'a bolo kɔrɔtan ni o hɔrɔnya kan min ye ani cɛya kan min ye anw b'a bolo jigi cogo la ni dalilu ye min tɛ sɔsɔ dugukolo kan masi fɛ jamana procureur a y'u bɛɛ lakunu su in na dɛ a ka service de renseignement ma wa k'u lakunu k'u ka sogo bila dossier wɛrɛ bi yan min tɛ sogo ye baara min n'o bɛ se ka tugu a la o y'u kungo y'u bolo anw tɛ manamana journaliste ye an tɛ manamana kanfɔla ye an b'a dɔn an bɛ min fɔ en âme et en conscience avec tous les éléments incontestables défiant toute forme de contestation
Ambalmao. Mahmoud Diko. Programme Mimba Bolo est comment déstabiliser le Mali et le Sahel. Ka dine fitne wuli joli ka bon. Ma chaman jatike rabiu. Ha koni kuma nunga girishwina. Ko dalu ba bolo wa. Ambalmao ay bismillah kuna funi keneka. Amba do ambe kuma mina. Mo chaman de tineka kuma korok de korodon. Ni munu be nyona luba dombe ka mifo. Uba kalama. Munu be mana kani nenina ama jigula da. Uta donne be ka mifo. Ni savent pas. Aywa jamana fama chaman be nyefe akana jigula ute fendonda. Ma chaman be jamana mala ute foi don. Foi tu kungolola. Ils ne savent pas. Ambalmao. Terroristu ka mirijugu glambaga mimbe Qatar. Atoye ko Youssef Al-Qaradawi. Djedj Membani Mahmoud Diko tche. Là également Shogel fait fausse route. On va rappeler à Kari Sezi Jona. Ambalmao au Kofe. Ministre des Mines, ou Kabolofram Biweleko, Agence nationale de développement des biocarburants. Le directeur Ouyaouli, Kwama Djeni, Oulili et Kasoba Koye a remplacé ni Mamie au te fonctionnaire Koye Saria Sosoy. Au ministère Labana Kasebenke, tribunal où mandat da directeur Koroka Mimbana ka passation de service qui est Qatar Datou Mamadou Madani Diallo, avec Kasobomba Labi. Dossier avec tribunal au Bolokan kuma chaman be ka fo ala ministre koro ulu chama kumana ko dantige ni ala sona mambena ka jabu ka adda autege bi. La vraie info c'est du vrai changement yelema ale teke janfan kan ale teke tieni kan ateke tonyon kan yelema be ke tieni ladria di kan mali be srami kan bi maoma mase ka jasoro que intellectuel, ko est révolutionnaire, ko est façon d'ignoyer, ko est politique moye. Jamana be sra jugu min kan bi ko e bi dese ka boka kuma aliki dabo maliko kuma na ka nationalité fallait. Ça montre clairement façon kanutila ahamitila. Jamais maoma ki façon hamibila otiti dade ki sigi ka façon toni situation. Kaso côté saya kote ambebe sadundo ukana dan kasoma ukana dan marfa kisema korote bambolo nishi kote kuma kan mimbanda nanyi tinai abana femi ja kofe ebse koke an mago tanko kuma na tiɲɛ miye no dona kaban an mago ta tɔ labile nindi an donkan bi jamu kɛnɛ kan n'o ye Vital Robert Diop, Mamadou Kansai Mamadou Kone, ani kata se mi ere kroke ni ambaranyo, no ye rasbachi, anga folibwe ubeye ni wati. Ani so jalembe kosobe ni andoke blali no ye Petit Gimbaye, ale ni syndicat olutu menyona Sam Silima, nga kunu ale sera ka libéré ambe folike syndicat ye o kofe mi en balma ke wara be bolula no ye Tayiru Baye e wati afana gelea duna ani magistrat ka syndicat ni ɲɔgɔn ni ala sɔnna dɛnɛ nata aka jugement be aywa ambe alibi yafa deli kɛ magistrat fɛ anu ka syndicat bɛɛ yasa sɔnɔgɔya bɛ se ka don a ko la cogo min an yɛrɛ grand frère ne grand frère do ka sababu kɛ a dɔgɔkɛ ni ye lycée kɛ Segu n'o ye Umaru Ba ye Tayiru Ba a bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ cogo min ka taa ka denbaya la o y'an ka espoir ye hali bi an bɛ wele bila magistrature syndicat ma yasa nin ko ninnu gɛlɛya ninnu bɛ se ka bila an kɔ cogo min mɔgɔ caman ye a constaté k'a fɔ bi émission miroir thème na
déstabilisation affaire o tɛ an ka thèmew la spécifiquement a bɛɛ ni a hakilinaw don min ye avocatw ye olu fana bɛ an bilasira kuma caman maître Abdraman Ben Mamata Touré a tun ye a kanu k'a fɔ dossier a bɛ siraman kan cour d'appel olu ye jo di an ma déjà a ka kan bi na an ka min ye jama basigi yaasa passion ani tension bɛ se ka bɔ dossier la cogo min baara kana na sumaya ka sababu kɛ dusukun tun bɛ ka yɛlɛ nka Dieu merci le procureur général Arizo ani Kasum Tapo u ye ɲɔgɔn faamuya déjà fo ka tɔ kɛ yɛlɛ ni nisɔndiya ni baro ye on espère que o fana ka fisa dossier évolution ma ni o tɛ kɛlɛ wɛrɛ bɛna don an ka kɛlɛ kɔnɔ min bɛna dossier ka sumaya donc avocat maître Mamata ka laɲini kɔnɔ o de kama bi su in na an ma déstabilisation affaire bila parmi les thèmes mais bɛɛ k'i hakili sigi k'a fɔ le dossier avance positivement. C'est notre plus grand souhait. Justice ka bɔ nin dossier na avec honneur, avec grandeur. Les innocents aussi qui sont en prison, qui puissent être libérés dans la dignité. U ka segi u ka danbe ma, u ka segi u ka famille ma, u ka segi u ka baara ma, ni kunkɔrɔta ye, ni hɔrɔnya ani danbe dafalen ye. O ye anw ka souhait ye. A man kan bras de fer inutile foyi ka kɛ nin dossier kunna au lieu que dossier fond ka jɛ a bɛ kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn sama-sama ye a bɛna gɛlɛya don dossier la mɔgɔw de dun bɛ kaso la an b'u sɛgɛn gansan. Nous avons analysé et trouvé que ça se justifie an ka dugawu ye minnu bɛ bolo la u se ka bɔ cogo min le plus vite possible. Encore une fois, qu'a demandé le gouvernement fait, le Premier ministre, le ministre de la Justice, ou qu'a kobeke yasa ni affaire avec ce câble encore fait trop mi, jamana kanyesi sebekoma. Femme est priorité. Jamana mogote mangana ani samasamani ni fitna orela. Le président de la transition Bandao, Ambe Alefana Wele, en tant que premier magistrat, en tant que père de la nation et en tant que garant de l'unité nationale. C'est fin au boulot qu'il fasse ça pour que les dossiers en Kanaka soient Jamana Denku divisé. Jamana ka basigi. Mawombe bolola ukata ukadema la ukasegu ka barama anganye si fasoko barama. Oyanga wele kanyi ananga sway. Ni ala sona ambe ka mime obe en hakli sigila. Ambe ka mime obe en hakli sigila. Donc Moroka don bras de ferté ani justice tche bras de ferté taponi avocat tche walma taponi procureur tche ou bien syndicat tche. Non. Déjà wenyon kuma nyoya ka nyon famu ka toke balmaya ani baroni ni sojay. Le procureur général Arizo également est en train de montrer la bonne foi dans cette affaire. Ambe douauke oka continuer yasa ni affaire ambe sega nimbla encore chomi jamana mogotenna ni ala sonama amba jiya ka fo o wele kan abena sansoro inshallah ka folidi ubema ni wati ambalmaw anga bi krofo ambe don akono anga chokoroba ani anga almami koro no ye Mahmoud Dikoye halibi alede do tugunda mamunun te gnye kalama olu ko sujet wore tambolo ni Mahmoud Diko te ko anga jamana ko kuma fo ko ka Diko toye mami mba coup d'état sabanana ko jamana ko kuma ka fo ko toye mami na jamana free adakan ko anga maliko kuma fo nga kanga na teme o kanga teme o kan ko almami do ambalmaw
Mami jamana tieni fen fen bɛ faso kɔnɔ a tɔgɔ b'a bɛɛ la. Jamana filɛ nagasi fen fen na a sen b'a bɛɛ la. Hali bi dɔw ka hakilina ye ko an ka Mali ko kuma fɔ ko ka tɛmɛ o la. Ko diinɛ ɲɛma don. An ko basi tɛ. Anw ma deli k'an da don diinɛ ma si ka kutuba kɛcogo la walima i ka kuranɛ a dɔnni b'i la wa hadisa a fɔcogo ɲɛna wa kabi ala k'anw d'an da to kuma na a t'an intéressé an ka domaine tɛ fana a tɛ k'u bɛ min na fɔla ko an t'a dɔn u bɛ min fɔla diinɛ ko la u b'a dɔn cogo min an b'a dɔn ten mais an ka baara de tɛ an balimaw o to yen n'i ye jateminɛni kɛ a tiɲɛnikɛla dɔw minnu i b'u ye ala ko kuma na ala ɲɛsiranya kisɛ kelen a t'u dusukun na u ye cogo a bɛ diinɛ ko fɔ nka kafiri dusukun b'a caman dusukolo la u bɛ wele ala ko an ka sira ala ɲɛ kuranɛ ko i bɛ fɛn o fɛn fɔ ala b'i ɲininka la diinɛ ye kɔnɔna jɛlenya ye bilasirali fitinin don u b'a dɔn ko jɔn i bɛ fɛn fɛn bɔ i da ala b'i ɲininka la u yɛrɛ b'a fɔ tan o n'a ta bɛɛ nkalon kan mɔgɔ lafasa kama u b'a ɲini i bɛ ka fɛn min fɔ n'u b'a tiɲɛ dɔn k'u bɛna o kuma yɛlɛma maa sugu bɛɛ saralen b'u bolo réseaux sociaux sanfɛ groupe whatsapp kɔnɔ a y'a fɔ ko a bɛ min fɔ tiɲɛ tɛ a y'a fɔ a ye min fɔ tiɲɛ tɛ e b'u ye u si lajɛ k'u ye cogo lajɛ ko ala ɲɛsiranyabaw don i b'olu de ye nin baara la diinɛ bɛ min ala ɲɛsiranya bɛ min a b'u ɲɛna ko maliyɛn a hakili ni fali ta ye kelen ŋanaŋana kan sugu bɛɛ b'u bolo ka don yɔrɔw la u ka yɛrɛ dɛmɛ hukumu kɔnɔ u jigi karilen a n'u kɔnɔ fililen u b'a fɔ yɔrɔ dɔw la n'u m'a fɔ ko n bɛ ka nin diinɛ kɛlɛ ko n bɛ ka ala kɛlɛ o fana ye dɔw ka kuma ye ko ne bɛ ka ala kɛlɛ comme si Dieu ne peut pas se défendre si je combats Dieu a bɛ ka diinɛ de kɛlɛ a tɛ diinɛ dɔn comme si olu ye silamɛ ye tɔw ye kafiriw ye a y'u kɛwale lajɛ ban ye u ye cogo nata bɛɛ a y'u kɛwale lajɛ a y'u dusukun lajɛ ala ko ale mago si tɛ aw ye cogo in na dusukun ani kɛwale suratul imran an balimaw baasi tɛ i b'u mankan mɛn kuma dɔn ayiwa ko an bɛ ka sunnamɔgɔw de kɛlɛ an balimaw hadamaden nin bɛɛ kɔfɛ u bɛ taa misiri kɔnɔ k'u bɛ seli la o bɛɛ kɔfɛ i b'u kan mɛn ko hadamaden sera ala ɲɛ k'i bɛ fɛn o fɛn fɔ ko ala b'i ɲininka la nin y'o maaw de ka kuma ye tan anw ma deli ka sunna karamɔgɔ si kɛlɛ walima sunna taabolo si kɛlɛ walima sunna taabolo tiɲɛ don tiɲɛ tɛ anw dama deli ka don nin kuma na an ka sira tɛ anw ni sunnama hakɛ min bɛ jɛ ɲuman na mali kɔnɔ mali kɔ kan anw hakili tɛ o jate la kuma dɔw la u bɛ hali siyako kuma ta k'a fɔ k'u bɛ anw kɛlɛ n'a ye ka jama sɔrɔ ka fara u yɛrɛ kan u bɛ nin bɛɛ kɛ ka sɛgɛ ka dɛsɛ ka anw tatɔ lajɛ adamaden n'i bana ala la ka ban tiɲɛ na an balimaw wa u bɛ nin min kɛ u bɛ maa minnu bila nin na maaw de b'a don u kun na k'u bɛ nin min na ko jihadi de don k'a dagalen don ko diinɛ dɛmɛni don ko ka nkalon tigɛ ka diinɛ dɛmɛ k'a bɛnnen bɛ ko jihadi don k'u bɛ baraji sɔrɔ a la an balimaw maaba dɔw ye furu sa tribunal la ni nin cogoya ye ka denmisɛnw ɲini ka taa nkalon da muso la tribunal la
ka tila k'a don a kun na ko jadi don k'a bɛ baraji sɔrɔ a la Allah anw t'a fɛ k'an da don famille ko kumaw la n'o tɛ fa bɛ don dɔ la dɔ ka du bɛ ci dɔ bɛ sa dɔ bɛ kiri dɔ bɛ bɔ silamɛya la ka taa don fɛn wɛrɛ la a ye tribunal jateminɛ a ka ɲininkali kɛ an balimaw anw ko Mahmoud Dicko bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲininka mun y'a bɔ k'a bila transition faamaw la a sen donna baara bɛɛ la coup d'état kɛra a ye M5 janfa a niyɔrɔ dira ma palais de la culture kelen in na a ye transition mɔgɔw bagabaga ko ko sira bilala u ye ɲɔgɔn ye o kɔfɛ k'a tɛrɛmɛ a niyɔrɔ dira ma fɛn bɛɛ la fɛn bɛɛ ka taa o don fo bi Mahmoud Dicko ma kuma bilen bandaw sigili a sen donna la ka transition président sigi bandaw Mokhtar Wane ale de y'a kofɔ a taara sani Mokhtar Wane kana mɔgɔ wɛrɛw tun b'a jate b'a bolo dernière minute a nana ni Mokhtar Wane ye n y'a fɔ aw ye kabi gouvernement premier ministre ma ta kuma tɛ ka gouvernement sigi n ye mɔgɔ 3 kunkolo photo publier n ka page kan bɛɛ hakili b'a la Mahmoud Dicko Mokhtar Wane ani Saliya n y'u 3 photo publier n ka page kan o y'a sɔrɔ hali premier ministre ma ta munna ka sababu kɛ Dicko de yɛlɛla ni nin 2 bɛɛ ye kati information sera anw ma ko Wane premier ministre Saliya bɛ ye gouvernement kɔnɔ gouvernement siga a kɛra o kɛcogo ye exactement bi ko b'a don maaw kun na ko gouvernement ye ko Dicko t'a kalama k'a t'o fana kalama quoi a ka maa hakɛ min bɛ gouvernement in kɔnɔ a bɛ se maa 8 hakɛ ma Mahmoud Dicko CNT min sigira a ye maa hakɛ min don a kɔnɔ an ye maa caman ka jate la minnu tɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ k'a bɛ se 30 ma o nin tɛ jamana nimayɔrɔ min n'a ka mɔgɔw bilala ye opérateur économique natɔ don n natɔ don aw ma ça arrive an balimaw nin bɛɛ kɛra kuma min pour que M5 ka kɛ cɛ sonsorolen ye ko ni misi taara ka misi birila to a bɛ kɛ cɛ sonsorolen ye a y'o baara de kɛ M5 na Sheikh Umar Sisoko a bɛɛ y'a kumakan mɛn ko Dicko de y'a fɔ sɔrɔsiw ye ko maa tɛ M5 kɔnɔ min bɛ se ka jamana mara ko maaw tɛ o kɛlen a ye n ji min bila ka M5 ko daga ci bɔgɔbɔgɔ le M5 est mort de sa belle mort Issa Kanji min ye marifa ta ka yɛlɛ sofɛrɛ kun na ka kɛ muguci o muguci ye ka M5 ka du min ye gɔngɔnbilen wuli ye ka tɔn jɛnsɛn bɔgɔbɔgɔ ko affaibli cɛkɔrɔba dilalen don a ma kuma ka M5 gɛn ka bɔ semasi siège la Dicko ma kuma M5 mɔgɔw ko an ma k'o taara Dicko ɲininka k'a ko n'a y'aw gɛn a ye taa a ye bɔ yen an balimaw ayiwa k'a t'o fana kalama k'o fana kɛra ɲinɛma o fana bɛ ka fɔ bi o ka bɔ yen semasi maaw gɔngɔn wulila yen depuis gɔngɔnbilen wulila Jim nɔfɛ n y'a fɔ aw ye o fɛn 2 don Jim ma deli ka foyi kɛ ni Dicko ma bila min na et Jim l'a toujours rappelé k'ale ye lieutenant de ni imam ko a ka dan yɔrɔ min a bɛ dan ye ni imam ko a ka min kɛ ale b'a kɛ ten et il a rappelé M5 bɛ mankan na waati min ni Dicko ko i bɛ ka tali ko kuma ka jɔ dɔw k'u tɛ sɔn Jim bɔra ka M5 clasher ko ni imam ko a tɛ jɔ ko e bɛ taa min u tun kan ka bɔli min kɛ contre IBK
ko ñoron chefke ko ku ka jo aya fon jimi ya joy ku beta élection législative là ka accord signé imam nana kwa ka jo jimi ya joy est-ce que oui imam manga me ko M5 keleli jo non atumbo baradila mankutu akera mankutu tiende Mahmoud Dikoma M5 janfani a kasara tara feri ale kan sisan ka mangoya ka lagosi i b'a fɔ ni wulu donna misiri kɔnɔ a bɛ wolo fan bɛɛ fɛ bonɛ firila kan cɛkɔrɔba nana ye k'a fɔ ni a baara ta ni ma cogoya ɲini ne ka maaya bantɔ filɛ nin a mangoyara ka se hakɛla bi a ka bon hakili ma a ye fɛɛrɛ min sɔrɔ o la semasi balila ka tila fila ye ko fɛn o fɛn kɛra ko imam ta kalama ko a bɛɛ ye jimi de ye a waati anw kumana n ko imam b'a fɛ ka bɔ cogo de ɲini ka na scène occupé tuguni komi a ye janfan kɛ a t'a dɔn a bɛ bɔ cogo min il faut que a ka mɔgɔ dɔ sacrifier n ko a ni jim bɛnkan don wa ou bien a bɛ fɛ ka jim janfa wa ɲininkali b'o yɔrɔ de la sinon a b'a fɛ ka jim sacrifier ko fɛn fɛn kɛra jim de nɔ don pour que ale ka se ka bɔda sɔrɔ o kuma ma janya an balimaw imam Diko ka manifeste bɔra aw bɛɛ ye manifeste ye maa caman ko ko vraiment anw tun y'a fɔ cogo min wulibali don waati min na sɔrɔsiw bɛ ka anw kɛlɛ ka di Diko ma anw ye mun kangaridaw ye nin micro kelen in na yan aw hakili b'o la an ko u bɛ ka fɛn o fɛn kɛ Diko de bɛ k'u bila nin bɛɛ la u y'a laja fo k'a laja wa u bɛ k'a bila ka maaw kɛlɛ nka n bɛ min fɔ aw ye ni jamanadenw dusu kasira aw kɔrɔ don min ka wuli aw kama Diko b'a cun ka jigin a b'a fɔ ko ale ye kangari d'aw ye a bɛ taa jama tɔw lamuruti ka ɲɛsin aw ma wa a bɛ nkalon da aw la fo ka diɲɛ wuli a tɛna aw yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ a nkalon na an balimaw ayiwa an b'a kɛnɛ kan bi dɛ a daminɛna Mahmoud Diko a ye déclaration min kɛ palais de la culture la transition faamaw kan a ye kuma caman fɔ a kumakan di an ma bɛɛ k'i tulo majɔ an ka lamɛn an ka na kabini ko in daminɛna ne d'an ma mago kuma la mais bi n b'a fɔ oui je veux le dire je le dirai avec responsabilité et je m'assume en le disant. Transition ne ko n bɛ taa n ka misiri la n bɛ taa n sigi parce que jamana kalifala maa minnu na ne jigi b'a kan n'Ala sɔnna k'a fɔ u na se ka jɔ an jigi kɔrɔ ka fɛn in kɛ a kɛcogo ɲuman na. Mais je suis au regret quand même de constater quelque chose que je vais dire aujourd'hui et le dénoncer. Kabine jamana in maa minnu b'a kunna u sigira. Quelle est la catégorie? Jamanaden jumɛn bɛ yen, kulu jumɛn bɛ yen, jɛkulu jumɛn bɛ yen ko min bɛ jamana in kunna bi kan ale n'u sigira ka jamana in kunkan ko fɔ. Ah non, non. Non. Bon, tu sais que Djamana gérer tu ne peux pas gérer le peuple sans le peuple. Hey. Otenye où? Otenye. N'y font croquer. N'y a font croquer. N'y a font. Quel était Kuntene Nache, Moyo Kuntene Nache. Masalu ɲina fɛ mawari ɲina fɛ k'a banu na o de la Diko wulila parce que Diko b'a fɛ ka wuli non je l'ai dit mais je lui ai demandé d'écouter le peuple malien a k'i tulo majɔ jamanadenw ka kumakan ma an'u ka welewelemakan ma ne y'o fɔ ale ye kungo vous croyez que moi je vais hésiter de le dire aujourd'hui non il faut qu'il gère le pays avec beaucoup de considération pour le peuple pas par le mépris. Aïe. A tɛ se ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen
toutes les catégories, toutes les sensibilités, sans exception. Où sigi fura ni sisan jɛ k'a fɔ an ni ninnu sigira jamana ko in bɛ nin cogo la an b'a fɛ k'a kɛ tan a y'a jija an ka ɲɔgɔn minɛ o ma kɛ ko in na a tɛ kuma maa fɛ an ni maa tɛ ko kɛ ɲɔgɔn fɛ aw bɛ jumɛn gérer ça quand même mais c'est des choses quand même qu'il faut avoir le courage de le dire aujourd'hui à ka kan minnu bɛ jamana kunna qu'ils mettent un peu d'eau u ka jija ka yɛrɛ bɔnɛ bɔ kow la ka fɛn considération wɛrɛw bɔ kow la u ni jamanadenw ka sigi u ka kuma quelle que soit leur divergence a mana kɛ fɛn o fɛn ye nous sommes condamnés aujourd'hui à se parler et à s'entendre c'est la voie pour le salut où on va périr il n'y a pas de ko in tɛ fɛn wɛrɛ tɛ koyi suya wɛrɛ tɛ an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ bi ka ɲɔgɔn faamu ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ ka jamana in bolo la walima an bɛ to nin fɔba in na jamana bɛ tila an na. Ça, vraiment, je voulais le dire. Je ne sais pas le commentaire que les uns et les autres vont en faire. Bon, ils sont libres de commenter comme ils veulent. Traiter du corps, faire de lui tout ce qu'ils veulent. C'est pas l'essentiel. L'essentiel, c'est le Mali. L'essentiel, c'est notre patrie. C'est le Mali. Bien belle bi, vous pouvez comme on bien belle. Il y a une pandémie qui nous a imposé un nouvel ordre mondial. Il y a les partenaires qui sont dans l'impasse aujourd'hui. Ils ont aussi des enjeux et des élections en 2022. Non, ils sont quand même des hommes intelligents. Non. Il faut que les autorités de la transition, je le dis haut et fort, le repli dans lequel ils se sont mis au cabot là. Vous ne pouvez pas avoir un président distant du peuple, un premier ministre froid, un vice-président, je ne sais pas, et puis tout le monde est là, donc ça ne marchera pas. Faut marcher où? Vraiment, ce n'est vraiment pas. Wallahi Korete, Jamanaï Hamina Kodo. Moi, il n'y a pas de problème. Mo Bekele, ni Karou Bekele, ni Machite Kelela. Non. M5 ne nous tekelela. Semasi ne nous tekelela. Moore ne nous tekelela. Non. S'il s'agit de ma personne, faut y tenir Niger. Mais aujourd'hui, il s'agit du Mali. C'est ça qui m'a fait venir ici. Je ne suis pas le parrain de ce mouvement. Non. Pas du tout. L'État pareil, l'État président, mais nous la yoro jamana inna ko jamana kodo ni wallahi ta'ala ye mbetal ambulmo ni Mahmoud Diko ka kuma ko ale ko kwa sigira Misiri kono mawbe ni kuma nu fo répéter Diko no fa uta korodon ale almamide don dɔw ka segira Misiri kɔnɔ don dɔw ka bɔra Misiri kɔnɔ don dɔw ko Misiri yɛlɛmana ka kɛ politique QG mais kuma ninnu il faut pas que mɔgɔw ka répéter a nɔfɛ janfan kuma don alimami yɛrɛ k'a fɔ n bɔra Misiri kɔnɔ n segira ka na Misiri kɔnɔ ni ye kuma a tɛ fɔ ka tɛmɛ nin kan dɛ minnu b'a la ko alimami don hali bi an ko alimami kɔrɔ don n bɔra Misiri kɔnɔ nka a bɛ k'a fɔ ni kɔrɔ jumɛn ye n'a y'a niyɔrɔ sɔrɔ a b'a fɔ ko ale alimami de ye n segira Misiri kɔnɔ n'a niyɔrɔ bilala farati la a bɛ wuli ka bɔ a ko n bɔra Misiri kɔnɔ ko n nana tuguni ko jamana taabolo man ɲi a dun ye fɛn o fɛn kɛ daden na k'a bɛ Misiri kɔnɔ jamana ni halaki tɛ fila ye dɔ kɛra da kalo 6 farabugukaw filɛ nin embargo kɔnɔ Mahmoud Diko ma bɔ
kɔngɔ bɛ maaw kan ye minɔgɔ b'u kan maaw ka foro jenina hectare 340 ka jeni ka ban terrorisiw fɛ Mahamudu Diko ma kuma nin y'a kalo joli ye Mopti mara kɔnɔ duguw bɛ ka ti bɔgɔbɔgɔ ka musow fa ka denmisɛnninw fa ka jiginɛ jeni ka dugu jeni ka ban Mahamudu Diko ma bɔ k'a bɛ misiri kɔnɔ fandanw ka du tira zone aéroportière la u ye makaritɔ kuma bɛɛ fɔ muso kumana yan ka fɔ k'u sera Mahamudu Diko baraka ma sɔn k'u reçoit Diko ma bɔ a ma kuma transition faamaw k'u ka bɛɛ lamɛn an ni nin ye hakilina kelen ou pas k'o tɛ k'u ka bɛɛ lamɛn Diko y'a fɔ da ko CNT bɛ sigi ni décret min ye o décret sɔsɔra ka M5 kɛ den kɛrɛfɛ ye ka parti politique kɛ den kɛrɛfɛ ye Diko ka mɔgɔw taara ka bila kɔnɔ Diko ma kuma a ko c'est bon Semasi ni M5 ye tɛlɛ ci fo ka taa gosili b'o la ka laban ka M5 gɛn ka bɔ k'o bila kɛnɛ ma imam ma kuma se kɛra ma gwada t'a la nin bɛɛ kɔfɛ ayiwa alimami nana k'a bɔra misiri kɔnɔ k'a nana k'ale kun filila tuguni dɛ k'a filila tuguni de ko ka fɛrɛ kɛ Muktar Wan fana ka bɔ yen an balimaw u ko an ma 2012 yan ko ni maa ma ma voté IBK ye k'i tɛ silamɛ ye ko silamɛw ka candidat don ko ala ɲɛsiranya b'a ba ko n'a kɛra président ye Di Koɲɛ ni Gulɔ Koɲɛ k'an b'a bɛɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ ko Jibirila ka f'u ye u ye IBK ta kalo damadɔ ko IBK tɛ ka dayɛlɛ u taara CICB la ka taa IBK menacé o kɔfɛ a y'u wele tout allait bien fo 2017 fo Diko dabɔlen mission de bons offices la a n'a million Diko wulila ko Bobo ye nɔ dɔn a ye maliyɛn wele ko Jibirila nana dɛ k'a fɔra ko Mali tɛ sabati ko ni Bobo ye ma taa u y'o gɛn ko a yiral'u la ko maa min ko n'o bɛ se ka Mali sabati ko Bobo don u y'o sigi o fana banna u ka ko kuntankɛw ma waati min u ko Jibirila nana k'a fɔra ko Bobo ko n'a ma bɔ jamana kunna ko hɛrɛ tɛ yen M5 ko lancera u y'o fana gɛn ka IBK gɛn ko nimisara IBK fana tali la kama bɛn transition faamaw u ye tɛgɛrɛ ni janjɔ f'u ye ka dugawu kɛ Diko ko k'u ye baara ɲumanba kɛ ko jamana bɛna sigi kura ye bi n'i y'a ye a kumakan ye transition faamaw ma ko olu fana ko ale nimisara dɛ ko a filila l'éclairé les sages ala ye don o don dan ale filila a bɛ ka jamana ta tiɲɛ don o don ka taa n filila tɛ dɔwɛrɛ ye n'a ye maa min sigi croyant kɛ a bɛna se k'o manipuler n'a m'o manipuler yɔrɔ sɔrɔ a bɛ jama su ka bila o la ko gouvernance a ye peuple lamɛn bi ye peuple bila kule la peuple bɛ kule la nin y'a kalo joli ye jɔn ye Diko mankan mɛn personne peuple ye jɔn ye ale de ko don wa ale de ye peuple ye wa n'a tigɛra la waati min a bɛ wuli ko peuple tɛ cogoya ɲuman na n'u bɛ ka ji suru a kan waati min a b'a fɔ ko tabarikala aljinɛ don peuple bɛ ka sa les militaires tombent chaque jour des civils innocents tombent chaque jour imam mago tɛ nin na et il parle du Mali ko peuple transporteurs bɛ kule la ko ça va pas a ye Diko mankan mɛn pourtant u bɛ IBK kɛlɛla waati min u ye nin sababu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u yɛrɛ kɛ nin bɛɛ ka hakɛ ɲinibaga ye hali déplacé minnu bɛ yan u y'u yɛrɛ kɛ nin bɛɛ ka hakɛ ɲinibaga ye
aw ɲininka k'u hakili bɛ déplacé la déplacé b'u nɔ na hali bi an balimaw Mahmoud Dicko ko k'ale jigi karila bi ko faama minnu bɛ jamana kunna bi k'u tɛ ka maa si lamɛn ko kab'u nana k'u bɛ ka jamana mara u mago tɛ jamanadenw na an balimaw e ma dɔn Dicko tigɛra maliyɛn na e ma dɔn nin ye lagosi dan ye bandaw sigili Dicko da b'a la ka bandaw kɛ président ye a si ma kɛ a kɔ gouvernement sigili a da donna la wan ale de nana n'a ye gouvernement in kɔnɔ a ka maa dilen min bɛ a bɛ se maa segin ma CNT bɛ ten le cas le plus récent Mokhtar Wane ka primature la ye a y'a ka denmisɛn dɔ placé semaine jan tɛmɛnen a kalan t'a la a dɔnni t'a la a expérience t'a la u y'a placé ko Dicko ka mɔgɔ don an balimaw o sen tɛ opérateur économique la an bɛ nalen o donc o Dicko kelen ka bɔ ko transition autorité tɛ ka maa lamɛn tiɲɛ don kab'u sigira u mago tɛ peuple la nka Dicko ye nin kuma fɔba ye wa munna u ma peuple lamɛn parce que u ni Dicko de tun bɛ ɲɔgɔn bolo nin bɛɛ baara la ko tant que u n'o bɛ ɲɔgɔn bolo ko kɛnɛ ka ɲi ko maa si tɛ se ka jama bɔ ka bila u la ko tant que u ni Dicko bɛ ɲɔgɔn bolo o assurance kɛra k'u sigi tout a été fait pour lui a bɛɛ peuple la ma lamɛn pourquoi parce que u n'ale de tun don o don a m'a fɔ ko a ye jigin a ka taa peuple lamɛn bandaw sigili a m'a fɔ ko a ye taa peuple lamɛn gouvernement sigili a m'a fɔ a ye taa peuple lamɛn a yɛrɛ a ka mɔgɔw di CNT sigili sariya sɔsɔra diɲɛ bɛɛ ye a reconnu a m'a fɔ ko a ye taa peuple lamɛn u y'ale consulter nin bɛɛ la wa a y'a ka mɔgɔ di nin bɛɛ la a m'a fɔ a ye taa peuple lamɛn fo bi u y'a consulter a bɛɛ la point par point ayiwa hakilima bɛ yɛrɛ ɲininka Dicko bɔkun ye mun ye bi a ka kuma kɔnɔ a bɛ ka yira ko élection bɛna se ka kɛ nin cogo la wa pourquoi Dicko parle des élections transition bɛnkan ye san kelen a tɔw ye Dicko kan bɛ ko élection tɛna se ka kɛ tan pour quelle raison n bɛ nalen réunion fɛn o fɛn ɲɔgɔn ye fɛn o fɛn bɛ sen na an b'a bɛɛ kalama tout. Pour quelles raisons ils ne veulent pas aller aux élections à la date indiquée? Pourquoi? Mon nebe sena. Ambalmou. Ko bandaw ko yoraka jam peuple la. Quoi be palais la et quoi tega jigi kana machine en fait. Le président Bandaw a une attitude fais-moi gagner kabo. Fais-moi gagner kabo. C'est aux particuliers d'aller vers l'État et non l'État vers les particuliers. Malheureusement, Kadamine a été fanga, ani Ibeka ka fanga, anga tnyafoda. Olu de État rabaissé à ce niveau. Jamana kungo de beta fo. Ha ni kramogo insona, ha ni kramogo maçon. Jamana be rabaissé jusqu'à ce niveau. C'est à eux d'aller vers l'État. Ils sont quelle institution? Institution du monde. Peuple du monde est mandat de Douma pour agir au nom du peuple. Bandaw a reçu beaucoup de gens, mais pas des particuliers. Des individus qui ne représentent rien et personne. On veut ramener le président de la République à ce niveau pour satisfaire telle ou telle personne, les caprices de tel ou tel autre leader religieux, et qui prennent en otage le pays pour leurs égaux.
un homme d'État s'assume. C'est très bien comme posture d'un homme d'État. Mimba dont État est mis, État maranka rabaisser qu'à ce niveau mis, mimbo au grandeur don. Je ne suis pas pour Bandao, je suis pour les principes. Embalmao. Donc, si Bandao est distant, d'aurait à Yoroka Djan Diko de là, pas le peuple, Diko de Do, qui voulait que Bandaoka allait recevoir. Bandaoka taille reçoit, Abba reçoit à quel titre? Quoi n'est trophée dans Nanako Djamana Kungotani? Mata Djamana Kachila. Anta don trophée Yemini Anta Dikundon. Ma chite état piégé. Anti reçoit. Bandao Yoroka Djamana Deuna a corofle parce que Diko de peuplé. Ni Mogomi Yoroka Djan allait là, au corps Yoroka Djan peuple là. No Kele Willa, Abeta Djamanege. Ko Fama au Mogotaula. Écoutez le peuple, écoutez le peuple. Quel peuple? Et peuple y est bidé. Bidé y est peuple. Bandao de ko quoi tête d'eau à Kasso. Quoi ta reçoit. Quel est conflané en balmont? Quel est conflané? Ako un premier ministre froid, ko premier ministre Mokhtar Wane ka kun salendo. Embalmau. Digo bado a kun salendo, pourquoi? Mogo kun salé, itaro d'État ko Malika Here, ko de sega Malibo dingue kono, kano di bandauma. Pourquoi? Adado e ma foi kun salendo. Aye kalo jolike e ma foi kun salendo. Ayaka déclaration de politique générale que Emma Foua Kounsalendo, phobie. Hakelma ba ere nyininka. Pourquoi Diko di Mokhtar Wane Kounsalendo? Un premier ministre froid, akoro deni. Quoi Kounsalendo Galabou mankene? Pourquoi? Parce qu'il croyait que accompagne nako mogo Kounsalende fanado. N'allez à sigi à bas manipuler. Ni marché kanga di aka opérateur ube. Ale ni roye miye okata kadama. Mogo min kanga boa jorola ale de ko foye. Mogo min kanga nome yoromi ale de ko foye. Diko kera adama président ye. Ka état ka prérogative ta ka ti dasso état ka prérogative ube ta kadama, il fait ce qu'il veut de l'état. Et ça ne gêne presque personne. C'est ce qui est malheureux. Moi, minkanga wuli minkanga sigi, allez de beaux déterminés. Apparemment, on me ka miye, Mokhtar Wane a sigili kuma kalo damene ni fen nuna. A kunkera iba fo mogo mi a chaw chawra. Iba senti quoi te foy kuna. Mais ni wati laban nuna, on a l'impression que il est de plus en plus vu. Il commence à prendre les choses en main. Apparemment, Abinafo Bandaouye, carte bedama, ka djigisigi, ka renforcer, à Kabara Konala. Et ça fait pas plaisir à tout le monde. Parce que d'où fait, marché ka di ou ka opérateur économique ou ma. D'où fait façon na folo ka blaoul de ka boloka. D'où fait mogo munu me nommé service mina olu de kake, mim kanga boy olu de kake. Voilà pourquoi Mokhtar Wane ko Kounsalendo. Parce que ou kounyena ou na manipuler ka do dami fait à quoi te. Bobo tanyona. Ndengedo. La Jibrama ndenge ni yanyere ndenge yamba deme donia bala kujugu. Yo nommé. Sekera bubuma. Kwa ye ni warko in lagya. Bubu kwa te atsega ke. Jamana tese. Ako bubu funakata. Mokhtar Wane. Niye diko kakumata kalame. Iba e ka fo. A diminimbe.
président de transition Bandaw Koronga a ka cible a ka ni posture kono a ɲɛsinen bɛ gouvernement ɲɛmɔgɔ de ma kɛrɛnkɛrɛnnen la anw tulo b'a la fana ko remaniement kan ka kɛ n'o ye gouvernement falen ye o gouvernement falen kɔnɔ Diko ka ministre minnu bɛ yen olu de bɔtɔ do gouvernement na wa o gouvernement do wa la question est là pression de bɛ ka kɛ ka Moktar Wane bagabaga wa pour que olu ka to yen wa la question est là ou bien a b'a fɛ ka Moktar Wane détruire ka mɔgɔ wɛrɛ de bila premier ministre ya la Moktar Wane nɔ na wa la question est là encore ani ala sɔnna ma an ka taa dɔrɔn nin bɛɛ bɛna jɛya dans quelques jours